Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye araba ye utukalo tile 16 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabaw si k'a makɔnɔ an ka bɔlɔlɔsira ale fɛ Mali kunnafoni na show ale jabaranin sanfɛ n'i y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ale ni Russie jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Putin ye o ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya nɛgɛjuru sira ale fɛ kumaɲɔgɔnya in yɛrɛ fama bolila fɛn min kan o de ye gɛlɛya min ni a bɛ Niger kɔnɔ ni wagati na an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ani Russie jamana ɲɛmaa kɔni ye kuma falen ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni kumaɲɔgɔnya in yɛrɛ kɔni fɔra an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale ka bɔlɔlɔ sira fɛ ni o ye tweet ye. An bɛ to an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale ka kunnafoniyaw kɔnɔ hali sisan nɔ fɛn min ye bɛn ani kelenya kupu tako sabanan min ni ale kɔni tɔgɔ dalen don an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa la n'o ye colonel Asimi Goita ye min ni ale bɛ kɛ san o san an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ni dolanci koɲɛw olu ma ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ale kɔni ye wolomaliw ni ka olu kɛ a yirala k'a fɔ ko ni dolanci in yɛrɛ kɔni ale kɔni bɛna daminɛ juma utukalo tile 18 san 2023 ka taa kun cɛ septembre kalo tile 16 san 2023 kulukurukaw olu fɛ yen nɔ ni dolanci in kɔni bɛna kɛ sababu ye Kayi dolancilaw Kulukoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao Kidal ka taa se an ka faba dolancilaw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka ni dolanciba in ka ale ɲanamaya. Talifu Keita, Jaminatu Sangare ani Madame Sidibe Dedew ka taga se Ousmane Boya Dambele ma ni maa ninnu kɛra an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ale ka laliliba kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a kɔni ye u bila ministeriya o mina o kɔnɔna la a ye nin kunnafoniya in ni ka a bila sɛbɛnfura o fɛnɛ na. Seraw ma ko kulu kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko fɛn min ye Mohamed Bazoum ye ni ale tun ye Niger o jamana ɲɛmaa ye ko finitigilaka minnu kɔni bɛ Niger kunna ni wagati in na olu kɔni ko k'u bɛna Bazoum ni ka ale bila kiiritigilamaw ka bolo kan ko k'a sababuya kɛ ko a ye janfa kɔda ni ka o ta ka jamana ale sɛgɛrɛ Seraw ma kɔni ko k'ulu ma jɛni ni kuma in ye bi u ma jɛni kuma in ye sini ko k'a sababuya kɛ ko Bazoum kɔni ale kɛra jamana ɲɛmaa ye jamanadenw olu ka yamaruya o kɔnɔ la ko wa ko Seraw fana ka jamana ɲɛmaa de ye Bazoum ye k'u bɛ fɛn min laɲini finitigilakaw fɛ k'u ka Bazoum kɔni u ka ale labila teliya la a ka segin a ka baara o ma.
Anga jamana bandri ale koni be ka munumunu ni wakati na berkaw ulu feno ber ale be Tombouctou o marala ni kuna fana en kon dira anga keleke chauka nyema ulu fe akera karido temeni na sogomara ne kan shigin temeni ni sanga bisabaye wakati mina u daga yoro en koni ale tumbe minisma maw ulu de koni bulu minisma maw koni kelen kan yoro ni ka ale bla wakati mina anga fintikla kaw ni karogen dinetikla maw koni ulu karla nyogona menu koni ye dankari karogen dinetikla maw la nu yere kontara ku ka keleke mina anuka bulma fen chama ka utuino anga fintikla ka do yere koni ni tora ni kelen ale la ami do ke ala ka bara dali noya anga fintikla kaw ala ka ukisi anyogona werema anga fintigila kaw daga yoro mi fena be wabaria ale be gawoni anga faba oni nyokonche bingali wale taraka ulu fene segere sibiri ale su utukalo kleta ani fla temeni maamara fintigil do ulu fe munu nulu kontume bulma fensi flala ani bulma fensi nani sere bulma ulu ya yera ka foko anga fintigila kaw konni ni manunu ninka uturin ka bo u daga yoro ko ala ni sanfe panguru ale sabu yala ukon sera ka dankari ni manuna anga makoni mabone a nina anga doni ma ulu koni tega da to abushie do ulu ka menu o koni mado sira nyuma o fe nu yala do yuruguru sira o fe do ani nyama koni ale ayira ka fo koni shie nu koni ale beti jo carton keme woro anita ani shegina abushie era koni asuya ye brazilian o de ye uyeni shie nu koni ka ale mine ginestra ula ukla tuguni sa ni ma mun koni kera sa obi ka ni shie nu ninka ale la do ye umine ninka ubla kiritigla ma uluka boluka bololo siraw fe anya ye ka fo ko ngungun kan koni ulu chali no ka fo ko Yusufa Toloba ni ale koni ye dogono ulu ka nyema ye kulu do koni be ka kesa wi ni ka obingani wale kon taka flaw ka dugu ni ka ulu segere Yusuf Toloba ale ya yira ka fo ko ulu koni kuma nunu ko chienta la bi chienta la shini ulu mun ye dogono ulu klegele madeli ka bingani wale taka flaw ulu segere ko bingani wale koni kengela bela jele karogelen dinetikla mo ulu ka barade Yusuf Toloba ko ulu koni be anga fintikla ko bi be anga fintikla kaw ko shini kuna nga fintigila kaw ya bla dawo dala ulu koni fana be unofe Air France koni tunye aka pangurun pani ninka obali onga jamana o konnala janvier kalo klitani kelen temeni sa amba fla ni muga ani fla o konnala uklela ka yira ko kura ka foko uluka pangurun koni fene uye dogo kun temeni nke ola ko fana kontina pa onga jamana o kuna ani Burkina fana jamana ka konga ko utukalo klitani kelen na to ko ubina adamine ko kura sa amba fla ni muga ani saba onga chamache fanga jamana marabako fene ya yurula ka foko feminye Air France koni fana tena pa onga jamana ale kuna ni wakati na kufo anga jamana koni fana sako okasi ko wa koni mamvere fana koni bora u ko joro ono fe ko anga jamana bi jorenta nika aduma anga ministry mbe no ni ale nyashine anga jamana ni jamana were konyabo ulunya na bolima ale ya yira ka fuko kabini samba fla ni muga ani fla Air France koni ni mana ko inta nika anga jamana ale segere ko bonya foi konte Air France ale fanfe kanyashi anga jamana oma ore lasta u koni ni wale jugumi nika ataka anga jamana segere anga jamana koni fana ba yirula ka foko anga jamana ale ni bonya okaka ko wa Air France koni fana tina pa anga jamana kuna ko fo anga jamana yere fana sako okasi Union Africaine ale ya yira ka fo ko sira o kon kelendo ninka bingani wale min kon takuba anyeshi Niger ma finitigila ka ulu yorola ko ulu kon ma jenaye bi uma jenaye sini famiye ka wakili jigin ka fo ko Nigeria jamana nyama ni oye bolo Tinubu ye ka ale kon nya yira ka fo ko Union Africaine ton tun jena na ye ka fo ko finitigila ka kon meta Niger jamana kon na ninga ta ye finitigila ka wajibiya ka Bazoum nika ale sigi fangala Union Africaine kon ko konte ulu fela ko wa ulu na seben franinka obobi yere ka yira ka fo ko uluma jenai angara toni muga ani woro ode koni klala malo senenaw uluni nyogonche jaje fara dugu ula jaje fara alebe baflabe o laminina utukalo kleta ani nani temeni a senekela krengela bela jelen koni ye boro kelen ninka ode soro nga malo senenaw koni ulu ya yira ka foko boro kelen koni te uluka sene ninka o ke ko ka laje ko ka do fara angere ale kan wala sa obusika bara ninka o ke chugamina
Kumakan fila o de kɔni jasora lele hosa dugu o la karogɛlɛndinɛ tigilama olu fɛ lele hosa ale bɛ an sɔngo o lamini na a kɛra utukalo tile 14 tɛmɛni o la tilela fana tɔw dunnen wagati min na tɛrɛboloma kɔni fana y'a jira k'a fɔ ko maa marafɛntigi dɔw de kɔni kɛra sababu ye ni ka ni bagan ninnu ka olu jaso tɛrɛbolomaw tilala k'a jira tuguni k'a fɔ ko wele kɔni lasera an ka finitigilakaw ma minnu n'olu kɔni bɛ ka larawuli ni ka o kɛ walasa ka se ka tɛgɛ da ni bagan ninnu olu kan. Funɛ kamalen dɔ min ni ale bɛ wele ko baba ɲamɛ kamara baba ɲamɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni tun welela finitigilakaw olu fɛ ko k'a sababuya kɛ ko a ye dafarinya kuma ni ka o fɔ bɔlɔlɔsira o fɛ utukalo tile 14 tɛmɛnen na u kɔni tun ye wele ni ka o lase a ma ka taa ɲɛfɔli kɛ nka baba ɲamɛ yɛrɛ kɔni ale seginna ka na a ka so kunu yɛrɛ. Au Conseil des Maliens de l'extérieur Gabonkaw ulu feno u y'a yira k'a fɔ ko an ka Malien caman minnu kɔni ni ulu sigilen bɛ Gabon n'u yɛrɛ kɔni ka jagofɛnw kɔni bɛ Gabon sugu o kɔnɔna la ni o ye Mouambo ye Librevillekaw ulu feno tasuma de kɔni donna sugu in na ni ka ale jeni an ka lasigiden min bɛ Gabonkaw ulu feno o ni an ka Malien de l'extérieur minnu bɛ yen olu kɔni kelen do ka u bolo ni ka o di ɲɔgɔn ma walasa ka se k'a dɔn an ka maa minnu bɛ yen ni ulu kɔni bolofɛnw kɔni jenina sugu in kɔnɔna la o sugu bɛ se ka dɔn cogoya min na utukalo tile 8 tɛmɛnen ka dugu jɛ utukalo tile 9 na ni tasuma in kɔni donna sugu in na ni ka ale jeni a kɛra tiɲɛniba ye nɛgɛ kaɲa 21 o wagati nka maa kɔni ma bɔnɛ a nin na. Sifinaka dɔ n'ale si bɛ t'i jɔ san 37 la ale su de kɔni yera dingɛba o kɔnɔna la yanfoyilakaw fɛ yen nɔ yanfoyila ale bɛ Buguni o mara la a kɛra kari tɛmɛnen utukalo tile 13 a yɛrɛla k'a fɔ ko ni sifinaka in kɔni bugunatigɛ sɛbɛn hali kelen o kɔni tun tɛ ale kunna finitigilakaw olu kɔni ye a fure ni ka o ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka taa bila sumaraso o kɔnɔna la nin wagati in na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na walasa ka se ka dɔn fɛn min kɛra ni sifinaka in ale sata ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la fɛn min ye Tchad ministre ɲɛmaa ye n'o o ye Sale Gebezabo ye ale kɔni ye Niger ministre ɲɛmaa ni o ye Lamine Nazeyni ye ka ale bisimila kunu utukalo tile 15 san 2023 ni ministre in kɔni taara Tchad jamana o kɔnɔna la ka taga baara ɲɔgɔnya sira o de ma. Mali kunnafoni jabaran na jabo aw kulo gazɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadɔni bi ni k'a da aw kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan hakilila aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya kɔnɔ a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina ka sababuya kɛ tungaragaw bɛ se ka lafiya sojɔko la cogo min na o de ye tunga lafiya ma olu hamina ko ye ni wagati in na terrain bɛ tunga lafiya ma bolo banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15 surveillance wari miliyɔn 4 ani 5000 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 570 ani 3 o bɛ kalo 10 ani 2 ma walima kalo 10 ani 8 fɛnɛ bɛ yen nɔ euro wari 380 ani 2 ni kilalo sarala terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ tunga lafiya ma u bɛ yen o fɛnɛ kama n'i bɛ fɛ ka i ka terrain jɔ a jɔli tuga t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn na o tɔn tɔgɔ sɛbɛnniw daminɛna san 2024 ta tɔn yɛrɛ bɛ tali kɛ villa simple ka taga se étage ma villa simple ale ye 580 euros ye étage o ye 780 euros ye tɔgɔ sɛbɛn i bɛ tɔgɔ ni jamu ni ka numéro de téléphone ni ka mail ni ka o ci an ma k'i tɔgɔ don tunga lafiya ale ka tɔn o groupe o kɔnɔna la e maa min fana bɛ yen nɔ ko ni si de fana man di e ye appartement de ka di e fana ne y'a fɔ ɲɛna tunga lafiya nana aw lafiyali de kama appartement fana o projet olu daminɛna banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ appartement de ka di e maa min fana ye sa i bɛ se ka an wele ni ka i tɔgɔ sɛbɛn appartement o la appartement ale bɛ tali kɛ F4 o kan chambre 3 ɲɛgɛn 2 salon cuisine ani magasin ale bɛ sɛbɛn wari miliyɔn 24 ma kalo kalo i b'a sara 750 euros fo san 4 o kɔnɔna la ni tunga lafiya tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye sojɔko la o tuma la a ye bataki bila an ka numéro WhatsApp ale kɔnɔna la 72 18 42 47 an bɛ kunnafoniya taw ni ka olu da aw tulo kan aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.